Anga folini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ka nyemada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV shirifula bamananga kuna foni na wala libina ka yemunu na Mali kunga ani jien fanwaro kunga ni akuma selenyi sanwo sa mekalo kile folo obenyana maya jien jamana kono bari sabula kadaka barakelaw togola do kerengerenindu anga jamana kono ka beni trata duenyi barakelaw togola do kerengereni nyana mara barakelaw ka lapasalike jekulu fe ni tamawye kene mun sigira boulevard de l'indépendance kono anga je ka nyamada o fe Sadio Sidibe ni Samba Traoré shirifula jabarani so togola oluka sorolundu Diɲɛ sɛnɛkɛla ni baarakɛlaw bɛɛ tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye mɛkalo tile fɔlɔ ye. A laɲɛnamayali baaraw bɛɛ sigira sen kan Mali jamana kɔnɔ yan. Jamana tɔgɔla fɔlifɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye fanfare national ye. O de kɛra ka baara ninnu bɛɛ daminɛ. A kɛnɛ in kan jamana maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye. I n'a fɔ Mali cakɛdaw olu ka lafasali jɛkulu ni o ye Central Syndical du Mali ye. Fo ka se jamana ɲɛmɔgɔw caman ma. Secrétaire généraux kelen-kelenna bɛɛ ye u da don u ka baaraw cogoyaw la k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma ka tila ka weleda kɛ ka ɲɛsin u ma wele min bɛ olu ka nin kuntilenna ninnu ɲɛnabɔli ko fɔ. Don ye baarakɛlaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen de a ma daminɛ anw tile la mais mun ye a journée ka nin kura don a la san o san o ye baarakɛlaw ka fierté de parce que a don a b'a an permet an ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye dusukun tɔɔrɔ mun b'an kan nisɔndiya mun b'an kan mun sɔrɔla an kɔlila mun na an n'an bɛ ka mun ɲini. Et jusqu'à présent, c'était pour montrer vraiment l'efficacité du monde ouvrier par rapport aux oppresseurs qui étaient les capitalistes qui les traitaient comme des animaux, pour marquer un temps d'arrêt et dire que les travailleurs méritaient mieux que tout ceci un droit de regard à leur situation. Cette journée le marque. Bien qu'on y ait barakalaw ka fêti doye, wati chama barakalaw kera ina fo bagan baraka yoro la. U sɛgɛnna u ɲanina o fana y'a jateminɛ n'u ma kɛlɛ kɛ mɔgɔw ni tora la ka kɛlɛ kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ don min bɛ bila u ye k'a dɔn baarakɛlaw nin don kama faamaw y'u kɔfilɛ baarakɛlaw la k'an ka nin don bila u ye an k'an sigi k'u ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na an bɛ se ka tasibila min kɛ mun sara a ko kɔnɔ ani sira kura min kan ka taa baarakɛlaw ye wa kɛra o de kama. Diɲɛ selekena ni baarakɛlaw bɛɛ tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye mɛkalo tile fɔlɔ ye. Ɲɛnajɛ don min ni a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Wa don do fana don min ni baarakɛlaw ka wulikajɔw ani u ka cɛsiri kɛra sababu ye ka tile mun bɛ baara min ni o kun bɛ sen na ka dankari o la k'o kɛ heure 8 ye. Bi ye donba dɔ ye mais donba mun don a ka gɛlɛn an bolo parce que anw tɛ baara la. Depuis résiliation kɛra concession na le 7 décembre 2015 fo kana se bi la baara bɛ ka jɔ de a jɔlen yɛrɛ don n'i y'a lajɛ sisan machine kelen de bɛ yen o machine kelen fɛnɛ o de bɛ octroi ta la gouvernement k'a kɛ wari de bɔ ka octroi la marché pour la population riveraine ni wari min bɔ a train tɛ se ka taa a bɛ jɔ n bɛ mun ɲini ministre fɛ n'a bɔra yan a ka se président ma parce que ministre fɛn fɛn bɛ ka na anw y'a la kɔlɔsi u bɛ na ka taa baara tɛ kɛ la u ka taa ɲɛɲuman fɔ président ye parce que fɛn ɲɛɲuman de tɛ fɔla président ye a bɛ fɔla k'a tiɲɛna cogo di a bɛ fɔ o tɛ fɔ président ye a k'a ka dilan o tɛ fɔ président ye donc an b'a ɲini ministre fɛ u ka wari de bɔ ka wagon san ka machine san ka arrêt dilan pour que cheminots ka se ka baara sɔrɔ n'olu ye baara sɔrɔ a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw olu bɛ se k'u ka nakɔ kɔnɔfɛnw feere u bɛ se k'u ka dɔgɔtɔrɔsola tagaw kɛ u bɛ se ka ekɔlisola tagaw kɛ ne hakili la ko chemin de fer nafa dɔ fana o économie bɛ se Mali ma an tɛ ka sara parce que sisan nin ye kalo 3 ye sara ma kɛ o y'a sɔrɔ kalo 4 tɛmɛna sara ma kɛ n'i y'o sara fana kɛ o mana taa banque la banque b'a bɛɛ ta donc ça veut dire qu'an kalo 7 8 ye sara ma kɛ quoi en réalité donc o gɛlɛya b'an kan mais a gɛlɛya tɛ ko an bɛ taa manjaya kɛ dɛ non et puis an ta tɛ ko ka taa jamana wari ta ka na d'aw ma n k'u k'an ka baara de d'a ma ka minɛnw san ka arayi dilan an b'an ka baara kɛ o tɔ ye gouvernement ka baara de o quand tu mets un service en place là n'i ye service bila baara la e yɛrɛ de b'a contrôler o a b'i kɛ cogo min a ka ɲi cogo min a ma ɲi cogo min e b'o kɛ n ko jamana de sariya jibana de don o t'anw ka baara ye o anw ye baaradenw de an k'a kɛ contrôler n'a ye tiɲɛli kɛ an k'a kɛ minɛ de an b'o dɔrɔn de fɔ gouvernement ye. Mali jamana kɔnɔ yan diɲɛ selekena ni baarakɛlaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen a laɲɛnamayali baaraw sigira sen kan yan fana ka sabu kɛ a ɲɛnajɛw bɛɛ daminɛna monument de l'indépendance la ni ka taa kun cɛ baarakɛlaw tɔgɔla so la ni o ye bourse du travail ye. Baarakɛlaw ka lapasali kɛ jɛkulu wɛrɛw i n'a fɔ CMT ani CDTM olu fana ye kɛnɛ dɔ sigi avenue du Mali la walasa k'u tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ɲɛnamaya Amadou Kamara Baba Keta olu ka sɔrɔlenw don.
mɛ kalo tile fɔlɔ walima baarakɛlaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnin ale ye nisɔndiya don ye baarakɛlaw bolo min la ɲinina Ameriki musolakaw fɛ san 1887 san yaasa ka dɔbɔ baarakɛlaw ka baarakɛ wagati la ani k'u ka hakɛw d'u ma. Au 1er mai a wulila depuis 1887 Chicago in bɛ Ameriki de o musow de wulila baarakɛmusow o wulila ka kɛlɛ kɛ pour que u bɛ se ka repos min sɔrɔ u bɛ baara min kɛ u k'o repos sɔrɔ donc ka tile yɛrɛ journée tila heure 3 ye heure 8 k'u kɛ baara la ka heure 8 kɛ ko wɛrɛw la ka heure 8 kɛ 9 na sunɔgɔ la donc o temps kɔnɔna na cɛw nana fara u kan a kɛra histoire ba ye ka su bɔ a la maintenant o su bɔ in de kɔfɛ san Nations Unies a décidé au kɛra le 1er mai 1887 donc Nations Unies a décidé que 1er mai kɛ fête internationale du travail an b'o hukumu de kɔnɔ mais ɲinanta in na anw ka centrale ani confédération syndicale des travailleurs du Mali CDTM an jɛra ka défilé kɛ comme aw ɲɛ b'a la cogoya min na boulevard de la nation kan ACI la. ɲinanta Mali baarakɛlaw ka lafasali kulu 2 y'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o CMT ani CDTM yaasa ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnin k'a ɲɛnɛmaya nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔ. Bi ye 1er mai i n'a fɔ baarakɛla ka don Mali kelen dɔrɔn tɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ bi don ye a kelen bɛ fɛti ye ka a ɲɛsin baarakɛlaw ma bi don ɲɔgɔn na ninnu de la an syndicat ɲɛmɔgɔw an'an ka baarakɛlaw an bɛ ɲɔgɔn retrouver an'an ka gouvernement mɔgɔw aw y'a ye sisan ministre tun bɛ nin défilé na yan nɔ directeur nationaux tun b'a la bɛɛ lajɛlen de tun b'a la partenaires sociaux fana bɛɛ tun b'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn retrouver an seko dama ye min ye an b'a yiru la mɔgɔ minnu b'an fɛ ani mɔgɔ minnu t'an fɛ an b'a yiru la nin de la u fana b'a dɔn k'a fɔ ko an kelen tɛ parce que don tɔw la u bɛ anw dɔrɔn de an ye ɲɛmɔgɔw ye bi don in b'a permet minnu b'an kɔ minnu y'an sugandi u k'olu fana lajɛ u k'a dɔn olu fana ye mɔgɔ min ye u k'a dɔn olu fana bɛ baara min na u k'a dɔn olu fana bɛ jɔyɔrɔ min na faso jɔyɔrɔ kɔnɔna na donc an ye a kɛ an hakili alhamdulilayi an bɛ Ala barikada an bɛ Ala fo ka kira fo ka wale ɲuman dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko baara in kɔni a ɲɛna anw bolo san wɛrɛ ta Ala k'o yira anw kɛnɛ na Ala k'a to a k'a sɔrɔ Mali fana sumayara dɔ bɔra fitinɛ na Ala ka dɔ fitinɛ in ban halisa Ala ka fitinɛ in ban. Mali ministre min ɲɛsinen bɛ adamadenya dɛmɛni koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye nisɔndiyalen yira k'a fɔ ko mɛ kalo tile fɔlɔ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana kɔnɔ wa ni Mali ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka a bonya kosɛbɛ ka sabu kɛ baarakɛlaw ka hakɛw an'u ka lafasali kulu olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen don. Mali bɛ yɔrɔ min na bi an bɔra gɛlɛyaba la 2012 la an bɛ k'a lajɛ an bɛ segin kɔrɔlen ma wala ka dɔ fara o ɲali kan cogo min na baarakɛlaw jɔyɔrɔ ka bon a kɔnɔ u ye min ta ɲinan k'a kɛ hakili jagabɔ kuma ye u ko éducation jɔyɔrɔ ka bon maa mana kɛ fɛn o fɛn ye diɲɛ na hami fɔlɔ min b'i la ni tɛ yen don min na jɔn bɛ bila yan nɔ na éducation ka baara ye o dilanni ye u y'a jira k'a fɔ olu haminen don anw fana haminen don nka n'olu ye syndicaw lawuli ka bɛn ni anw ye ka fara anw ka kɛlenw kan école bɛ jɔ a sen kan sisan parce que école ye yɔrɔ de ye balikuya bɛ kalan yɔrɔ min na kalan waati don balikuya waati don ni kalan waati tɛmɛn'i kan balikuya i b'a kɛ sa nka i b'a kɛ ni ɲɛnafin ye Ala k'an kisi o ma. An bɛ aw hakili jigi k'a fɔ ko mɛ kalo tile fɔlɔ walima baarakɛlaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnin o wagati don u bolo yaasa u ka hakili jagabɔ kɛ u ka laɲiniw ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ yaasa yɛlɛma ka don u ka baara taabolo la. Jagokɛlaw ka tɔn min bɛ Medinɛkura sugu la n'u ka baaraw bɛ ɲɛsin moto pièces feereliw ma olu ye sigi dɔ kɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen walasa ka se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye jagokɛlaw ye u bɛ fɛ ka baarabila dɔ kɛ ka bɛn ni mɛ kalo tile 3 ye ka taa se a tile 4 ma jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ Kafunɛ Bacili ale ka sɔrɔlenw don.
k'a ta mɛn kalo tile 3 la ka taa bila mɛn kalo tile 4 na san 2018 kɔnɔ jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ wele ko collectif des regroupements et des commerçants du Mali baarabilancari bolodalen do olu bolo ka bɛn o tile 2 ninnu ma min bɛna waleya Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de kadara kɔnɔna na jɛkulu min bɛ wele ko association des revendeurs des pièces détachées de Medina Kura n'o ye jagokɛlaw ka jɛkulu ye minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin pièces feere ani nɛgɛkuru feereli ma Medina Kura kɔnɔ olu ye kɛnɛ sigi sen kan walasa ka jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na bɔ a kalama ko baarabilancari dɔgɔdalen do u bolo ani fana ka se ka jagokɛla tɔw bɛɛ lajɛlen la bɔ a kalama ani k'a laɲini kɛ u fɛ ko nin ye u bɛɛ lajɛlen de kungo ye u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan hakilinaw ka kɛ kelen ye walasa ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. Ouais, baarabila bolodalen no an fɛ kalo kura tile mois de mai tile 3 ani tile 4 a bɛ bɛn jeudi ani vendredi ma donc o baarabila bolodalen no an fɛ a ka ca Ala fɛ foyi tɛna se ka baarabila in bɔ a ma fo an ka kɛ ka ɲa ne an kɔni an ka laɲini fɛn min an ye minnu ɲini État malien fɛ ni État malien m'olu o bɔ sira ma donc an ka baarabila an b'a kɛ n'an y'a kɛ fana a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɛnabɔ parce que commerçant bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka tugu an kɔ Mali commerçant ɲɛnɛman bɛɛ lajɛlen a bɛɛ n'an faralen ɲɔgɔn kan an bɛ grève in kɛ ni Ala sɔnna ma ni laɲini ma sabati o kɔnɔ an bɛ sunkalo kɔnɔ fana an bɛ baarabila boloda sunkalo kɔnɔ baarabila kura an b'o continuer an t'o jɔ parce que an tɛ baara in dabila fo ka taa fɔ n'an ka laɲini ma sabati an b'a ɲini gouvernement fɛ fo an ka laɲini ka sabati tuma min na dɛ an bɛ sɔrɔ ka ko in jɔ laɲini foyi tɛ sabati ka foyi to. Ni tile 2 baarabilancari min dɔgɔdalen do collectif des regroupements et des commerçants du Mali jɛkulu fɛ o sen fɛ laɲini 7 de b'u bolo ka kɛ jamana ma ɲɛmaw yɔrɔ i n'a fɔ komi dédouanement ko degun Chine visa ko impôt ko jamana foroba yɔrɔ ko marché rose jɔli ko chinois ani indiens ka jago ko an ka jamana kɔnɔ a 7nan n'a laban jagokɛlaw ani usine tigiw tɔgɔla soba ma ɲɛmaw ka kalata a degun fɔlɔfɔlɔ dédouanement gɛlɛyara an ka jamana kɔnɔ o tumana anw b'a fɛ dédouanement a ka segin kɔrɔlen la pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na commerçant n'o y'an ka jagokɛlaw ye u b'u bɔ Mali la nɔ ka taa Chine awa gɛlɛya de b'u ka tali la ka sababu kɛ awa visa ko ye n'o y'a sabanan ye impôt y'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ 3% fara awa an ka awa patentew kan bon ani bâtiment administratif o tumana an ka mɔgɔ minnu bɛ carré kɔnɔna na ni an min kɛra sababu ye k'u wuli ka bɔ yen o tuma u ka yɛlɛma ye awa k'u ka awa feere kɛ nin nɔ pour que an n'u bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ani marché rose ko tumana o ye jɛniko 1 ni jɛniko 2 kan an b'a sabanan de la an b'a fɛ o marché rose mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ o cahier de charge an mago b'o de la o ka sɔrɔ mɔgɔ minnu a jɛnna ka mɔgɔ minnu to yen n'u tɔɲɔna n'u ka nafolow tiɲɛna olu de ka kɛ prioritaire ye pour que u ka se k'u ka place regagner awa marché rose la o y'an ka kɛlɛ kun de ye 6nan i bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛ don min na komi bi awa chinois u ni awa indiens awa u b'an ka marchéw kɔnɔna na u ye sugu tiɲɛ an bolo a 7nan chambre de commerce ka awa ɲɛmaasigi awa a ye ɲɛmaasigi kɛ disibaw ye hali n'a sɔrɔ i bɛ marabatɛgɛ de feere n'i bɛ jisuma de feere awa ni hakɛw dafalen de la i bɛ se k'i bolo kɔrɔta awa chambre de commerce a ɲɛmɔgɔya nɔfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baarabilacari in tulolasɔmini kɛra jamana ma ɲɛmaw yɔrɔ u ye gafe kɛ u taara gafe min bila Mali minisiriso la minisiriso min ni u ka caw bɛnnen don jagokɛlaw kunkanko kow ɲɛnabɔli ma n'u ko a ma ko préavis de grève min tɛgɛnɔ bilala u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni avril kalo tile 4 ye jagokɛlaw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in u ko u tɛna bɔ u kan bada nin baarabilancari in na fo k'a sɔrɔ laɲini 7 min ni u kɛra u fɛ ko fo ni o kelen-kelennaw bɛɛ lajɛlen taara ni k'a don ba la k'a bɛn u ka laɲini ma tile 2 baarabilacari in kɔfɛ ko ni dususuma ma sɔrɔ u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen na k'u n'a lajɛ ni ka baarabilancari kudayi fana boloda jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kati cercle kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ wele ko Fana Fiyɛkɔrɔ ka bɛn ni kari tɛmɛnen avril kalo tile 29 o de kɛra yɔrɔ Maître Mohamed Ali Bachili a ye a jira yɔrɔ min na k'a fɔ a yɛrɛ na kɛ cɛbɔ ye ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ye ni kalata baaraw ye mun bɛna boloda ka bɛn ni juillet kalo tile 29 ye baara in senfɛ yen sigida ɲɛmɔgɔw faral'u ka a baara la Maritu Jalo ale ka sɔrɔlenw don. Fana fiyɛkaw bɔra kosɛbɛ ka Maître Mohamed Ali Bachili kunbɛn jɛkulu min sigilen no sen kan n'u b'a wele ko mouvement l'appel olu ko faso ye Maître Mohamed Ali Bachili wele a ka se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o min kalafili bolodalen no an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 29 nata maakɔrɔw ka bisiminali kɔfɛ cɛbɔ yɛrɛ ye kuma ta ka fɛn fɔ Fana fiyɛkɔrɔkaw ye maliko kan u bɛ se ka min faamuya n'ala ye jamanakuntigiya nɔgɔya ye a bɛna baara minnu kɛ Maître Mohamed Ali Bachili da don olu la k'a walawala.
ne nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ in kan nisɔndiya ye mun ye ni ni ɲɔgɔn jama bɔra k'i kunbɛn o ye kunnadiyaba de ye an delilen bɛ mun na n'a fɔra ko mɔgɔ min bɛ kɛ candidat ye présidence la o bɛ kɛ Bamako a bɛ kɛ ballontan-yɔrɔw la a bɛ kɛ kɛnɛ wɛrɛw la o kumaw o labɛnw a bɛɛ bɛ dan Bamako kɔnɔ Mali dun ka bɔ Bamako ye Mali tɛ Bamako dɔrɔn ye o kama ne ɲininkara ko n b'a fɛ ka n ka candidature fɔ yɔrɔ jumɛn i bɛ n'i bolo bɔ Mali jamana nɔfɛ yɔrɔ jumɛn n ko n b'a fɛ k'a bɔ maliyɛnw cɛla maliyɛn minnu n'u tɛ lamɛn ka kɔrɔ n'u jatilen tɛ n'u tɔɲɔlen don ni degun b'u kan ni kumakan duman bɛ fɔ arajo de la u b'a mɛn arajo la ou bien u bɛ gɛn ka taa kɛnɛw kan ka taa fama kunbɛn la u sago tɛ mun ye ne bɛna olu cɛla ne b'olu dɔn degun mun b'u kan n b'u dɔn donc ne bɛna yan de ye Mali ye yan n'a ɲɔgɔnnaw de ka ca Mali kɔnɔ ni Bamako n'a ɲɔgɔnnaw ye nin kɛnɛ façon o de ka ca Mali kɔnɔ ni Bamako kɛnɛw ye o tuma ne n ka kuma kɛ yan Mali ni ɲɔgɔn kɛnɛ bɛ sigi yɔrɔ yɔrɔ Mali fan 14 kɔnɔ u bɛɛ bonya b'a la a tun ka di n ye n ka taa kɛ bɛɛ bara mais ni n y'a kɛ yɔrɔ kelen na a b'i komi n y'a kɛ tɔ bɛɛ bara o tuma ne ni maliyɛnw jɛlen don nin kɛnɛ la Mali tɛ dilan bɛn kɔ Mali tɛ dilan ɲɔgɔn faamuya kɔ n'i ko bɛn ani ɲɔgɔn faamuya i ko tiɲɛ bɛn fɛn o fɛn labɛnna nkalon kan a bɛɛ bɛ firi Chatri, dɔnkilidalaw ani sogobɔlaw olu ye jama la nisɔndiya kosɛbɛ. Kucɛla rentrée politique tɛmɛnen kɔ fanga ni jɛkulu PRFM fasoko a ka taama senfɛ taama min bɛ ni a ɲɛmɔgɔ bɛ Mamadu Umar Sidibe bolo u ye u kunda kuri kan walasa u ka bolofara min bɛ Yoroso ka se ka taa u ka rentrée politique kɛ baara bɛ in senfɛ fanga ni jɛkulu tɔnden ni a kanubaw ka fara fanga ni jɛkulu a terilakaw kan olu bɛ yera u nɔfɛ baara in na Yoroso cercle kɔnɔ Amadu ni Jalo ni Mohamed Tarawele olu kun kɛrɛnkɛrɛnnen don Shirifula Jabarani so fɛ a baara seriyali kama. Jama bɔra i n'a fɔ komi kɔnɔkulu ka fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko maɲɛma a n'a ka jamakulu bisimila kuri commune kɔnɔ. Fanga ɲini jɛkulu in ka nin taama in bɛ don kadara min kɔnɔ o y'a ka politiki ko lajɛrɛba dɔ kadara kɔnɔna ye. U ka fanga ɲini jɛkulu bolofara min bɛ Yorosokaw fɛ yen nɔ. U ka politiki ko lajɛrɛba min sigira sen kan yen nɔ ko rentrée politiki o de hukumu kɔnɔna don. O lajɛrɛ in kɛra sababu ye fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko maɲɛmaw bolo u ka se ka walawalali kɛ u ka baaraw la baara min ni o bolo dalen don u bolo Yoroso cercle kɔnɔ. Ala sago sawa président nali diyara an ye a bonyana ma yan de ye kuri ye an ka dugawu kɛ Ala ka jamana ni tasuma faga n'a fagara an fɛn fɛn min ɲini a bi sɔrɔ n y'a fɔ n ka kuma la jamana ni hɛrɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo ɲina Ala k'a d'o tigi ma. Ni y'an ye yan bi an nana rentrée politique la fasoko rentrée politique Yoroso mara la o min kɛra kuri yan bi ka bɛn bi donya ma wala an bɛ a ɲini an ka sous-section 9 fɛ n'o ye ka daminɛ kuri commune Bura commune Kumya commune Minamba commune Yoroso commune Maou commune Karangana commune Wurikila Kifaso an bɛɛ ka wuli le 29 juillet 2018 o ye élection présidentielle ye an ŋaniya min b'an na halisa an ka wuli k'o ŋaniya in de jira o tɛ se ka jira ni foyi ye o bɛ jira ni vote in de ye an kana to kɔ o don kelen tɛ se ka foyi tiɲɛ yarabi Mali ka se ka sange cogo min na fasoko nana bɛ ni o prévu de ye k'a tɔgɔ da Mamadu Umar Sidibe la n'o y'an ka candidat ye. Fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko ɲɛmayaso ka bisimilali lajɛrɛ kɛnɛ kan PRVM fasoko ma ɲɛmaba ni ale de fana ye coalition pour le renouveau politique CRP cɛbɔ ye walasa ka se ka jamana ɲɛmaya ɲini hakilina falen caman kɛra ani tɔnden cɛman n'a musomanw ni ɲɔgɔn cɛ. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ kabini an y'a mɛn k'a fɔ k'an ka ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ Bamakɔ ka na a diyara an ye a bonyana an ma an bɛ ɲɛtaga de ɲini an b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye a ka hakili to an na kosɛbɛ surtout muso jɔyɔrɔ ka bon politiki ko la kosɛbɛ an n'an ka denmisɛnw a k'a kɔfilɛ an na Ala ka ɲɛtaga di ka sanayɛlɛ di an ka laɲini ye a ka kuluba sɔrɔ n'Ala sɔnna Ala k'a nɔgɔya. An ka parti an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn labɛn kɔni b'an bolo ka ɲɛfɔli kɛ jama ye
ɲɛfɔliw kɛlen don mais an tɛ sɛgɛn ɲɛfɔli la caman y'a faamu bon caman fana bɛ kɔfɛ hali sisan ni ɲɛfɔliw kɛra an b'a dɔn an bɛ mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ ka fara an yɛrɛ kan n'Ala yɛrɛ ka diɲɛ ye parti yɛrɛ ka kunkilenna ye min ye ni o ye danbe ni danaya ni ladiriya ye bon ka da nin fɛn 3 yɛrɛ kan n'Ala sɔnna an dalen b'a la fana laɲiniw bɛ sabati. Ka kɛ ni fanga ɲini jɛkulu PRVM faso ko ka politiki ko don ka lajɛrɛ ɲɛ n'u k'a ma ko rentrée politique Mamadou Oumar Traoré taara bɔ fanga ɲini jɛkulu PRVM faso ko ma ɲɛmaw ye minnu ni olu bɛ Yoroso cercle commune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A n'o kelen-kelenna ka kuma ɲɔgɔnya bolila fɛn minnu kan o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaasigi kalata ɲɛbila baaraw de kan min bɛna sigi sen kan juillet kalo nata tile 29 o min sen fɛ a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka sanga ni fanga ɲini jɛkulu PRVM faso ko cogotogo ye Yoroso cercle kɔnɔ. Yosokaw bɛ fo u fo u ye akɛ mun kɛ an ye yan nɔ sisan nɔ ka daminɛ poste la ka na fo yan nɔ on nous a conduit ici et arrivé sur place a kɛra bonya dan ye bonya tɛ tɛmɛ mun kan o ye n'i ye mɔgɔw wele ou bien mɔgɔ y'u wele k'i kana u ka ko la u bɛɛ ka bɔ ka na de toutes les communes du cercle de Yoroso. Ça c'est une marque de confiance et ça je les remercie pour ça. U bɛɛ bi yan nɔ ka tila ka conseil bɛɛ sɔrɔ an bolo yan nɔ pour que an ka na ka tila ka taa réunion kunkuru kɛ ka jamana taabolo ɲɛf'u ɲɛna olu bi yan nɔ la an bɛ tila ka to o rencontre ninnu kɛ k'u fo u yɛrɛ ye parce que fasoko ye nin de ye sɔnni ka kɛ mɔgɔ fɛ i bɛ k'i yɛrɛ fɛ Yorosokaw kɛra u yɛrɛ fɛ o de y'u se yan nɔ dɛrɛmɛ ma d'u ma mais u y'a organiser k'a ɲɛ k'an kunbɛn k'a ɲɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ la yan nɔ depuis sɔgɔmada fɔ bi yan fo midi in na u sigilen bɛ yan nɔ k'a fɔ u ni ci u yɛrɛ ye ni de ye fasoko ye on avance dans le danbe danaya ladiriya. Fanga ɲini jɛkulu PRVM faso ko ka rentrée politique kun cɛra Yoroso cercle kɔnɔ ni Mamadou Oumar Sidibe n'a ka jamakulu ka visitiw de ye ka ɲɛsin politiki ko ma ɲɛmaw diinɛ ɲɛmɔgɔw ani lalala ko ɲɛnabɔbagaw yɔrɔ kuri commune kɔnɔ. Fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele ko jama ale ye a ka ladala kɔngɛrɛ ta ko fɔlɔ baaraw dayɛlɛ ka bɛn ni kari tɛmɛnen avril kalo tile 29 Memorial Modibo Keita la k'u ka cɛbɔ yira n'o ye Jean-Marie Sangare ani u ka fanga ɲini jɛkulu ka lahalaw ka hakilina ta ka ɲɛsin o ma olu de kɛra babu ye u ka tɔndenw ye hakilijagabɔ kɛ minnu ka baara in yɛrɛ kɔnɔ. Fatumata y'a kane ale bɛna walawalali kan ye. Fanga ɲini jɛkulu min ni a bɛ wele ko parti jama u ka ɲɔgɔn lajɛba ta ko fɔlɔ baaraw sigira sen kan ɲɔgɔn lajɛ kɛnɛ in baaraw bɛɛ daminɛna ni Mali jɔnjɔn dali ye fanga ɲini jɛkulu min ni o ye parti jama ye a ka nin lajɛba bɛ don kadara 2 de kɔnɔ ka hakilina falen kɛ tɔn yɛrɛ lahalaw kan u ka baara kelenw ani u ka baara bolodalenw ka olu daw yira ɲɔgɔn na ani parti jama ɲɛmɔgɔba ni o ye monsieur Jean-Marie Sangare ale ka hakilina talen ka ɲɛsin jamanakuntigiya ɲini ma ɲina san kɔnɔ ni o ye san 2008 jamanakuntigi kalafiliw ye nin kɛnɛ in kɛra nisɔndiyakoba ye parti jama tɔndenw bɛɛ lajɛlen bolo o kadara kɔnɔ parti jama musow ka ɲɛmaaba ni o ye madame Ouattara Fatumata ye ale kumana parti musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko musolakaw bi jɔyɔrɔba de ta jamana ɲɛtaga siraw koɲɛw la o sen fɛ a ye weleda kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani musow bɛɛ lajɛlen ma cogo min na u ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ tigɛ ka wulikajɔw kɛ ka fanga ɲini kɛ u kunna kow ye jango Mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ caman ka se ka bɔ o la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ɲɛmaasigi baaraw la a tilala ka tɔmi sigi a kan fɛnɛ a b'a ɲini musolakaw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnnenya na parti jama musow ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛn kelenya ani tɛgɛdiɲɔgɔnmaw kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulu ni o ye parti jama ye a ɲɛmaaba a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko hakilijagabɔw ni jateminɛw bɛɛ kɔfɛ ko ni a ka tɔndenw jɛna ni a ye ale yɛrɛ jɔra a kan ka kɛ fanga ɲini jɛkulu parti jama a ka cɛbɔ ye jamanakuntigi kalafili nataw la parti jama ɲɛmaaba a ye tɔmi sigi fɛn caman kan kosɛbɛ min ni jamana bɛ o gɛlɛyaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na politiki ko n'a nasiraw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu min ni o ye parti jama ye a ka nin lajɛba in tako fɔlɔ in sen fɛ fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ka taa seereyaw kɛ Jean-Marie Sangare a ye wulikajɔ min kɛ Mali jamana ye an ka laadala fɔlitigiw fana ye u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ parti jama ka nin lajɛba in sen fɛ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi taa walawalali kan ye.
Senegali jamana kono Senegali jamana ekoli karamɔgɔw kun bɛ kalo 4 baarablancari min na o baarabla ɲɔngirila u fɛ ekoli karamɔgɔw ka lapasa jɛkulu ma ɲɛmaw sigikafɔ kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuya ani bɛnkanw sɔrɔla ekoli karamɔgɔw ka lapasa jɛkulu ani Senegali jamana ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ sigi dɔ senfɛ min bɛ kɛ sababu ye ka Senegali kalanko bɔ nin bisibasa in kɔnɔ ekoli karamɔgɔw ye walan sira minɛ ka bɛn jumadon yɛrɛ de ma sigikafɔ kɛra damun ye ekoli karamɔgɔw ani jamana ɲɛma Macky Sall ni ɲɔgɔn cɛ ekoli karamɔgɔ ninnu ka nin baarabila in senfɛ u kun bala k'u ka hakɛ minnu laɲini o ye de tɔrɔmɔɲɔ min ni o ka kan ka jɔ u ye walasa k'u ka sokow musakaw ta n'u ko a ma ko indemnité de logement ni o tɔrɔmɔɲɔ jɔta u ye o ye sofa wari 12,000 ye u y'a laɲini yɛlɛma ka don o la dɔ ka fara u kan sani san 2000 ani san 20 cɛ dɔ ka fara o musakaw kan k'a yɛlɛma k'a kɛ sefa wari 20,000 ye kuntagala min bilala ekoli karamɔgɔw ni ekolidenw fɛ ni u ma se ka taa kalanw kɛ ka sababu kɛ nin baarabila in ye o kɛra sababu ye ka san kalan baaraw bɛɛ lajɛlen la sumaya san kelen kɔnɔ kalan hakɛya min kan ka kɛ kalandenw kun o bɛɛ tɛna na se ka kɛ ka bɛn waati kɔrɔ bolodalen ma u bɛna lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka san ban waati ɲɔgɔndanw bɔ u dɔgɔkɔrɔ walasa ekolidenw bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ u ka kalanw na Senegali faaba la Dakari kalanso caman kɔnɔna na kalanw nun dora ko kura kun n'i ye lycée Blaise Ndiaye ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu ka kalanw da donna ka ban ekolidenw ka fara ekoli karamɔgɔw kan bɛɛ lajɛlen kalanso siraw ta nga o n'a ta bɛɛ lajɛlen hakilisigi ba ma don ekolidenw kɔni na fɔlɔ barisabu ka da kan san ban waati ɲɔgɔndanw sera ka ban o waati kelen minnu yɛrɛ kɛra ekoli karamɔgɔw ka baarabilaw yakubaya waatiw ye o kɛra sababu ye ni k'olu ka kalanw bɛɛ lajɛlen lasumaya o min kɛlen do jɔrɔna koba ye u bolo barisabu ka da kan u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen ma se ka sabati ka bɛn san ban waati ɲɔgɔndanw ma Chadi jamana kono yɛlɛma kura donna Chadi jamana sariya sunba kɔrɔ Chadi jamana bɛna sira min ta bi o ye 4e république de ye sariya sen kura tara k'a don bala wasabulon kɔnɔ Chadi jamana wasadenw fɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon avril kalo tile 30 ye sariya sen kura min ni a tali ka don bala a ma kɛ jamana fanga sinamatɔnw fɛ la ko ye barisabu ka da kan u ka fɔ la k'a bɛ nana dɔ fara jamanakuntigi ka sebaaya de kan fɛn min bɛ tali kɛ minisiri ɲɛmaa ko kan o bɛna jɔsi ka bɔ yen nɔ jamanakuntigi ka manda kuntagala dɔ bɛna fara o fana kuntagalaw kan ka sangani ni sariya sen kura in tali ye k'a don bala jamana kɔnɔ ka bɛn ni sariya sen in ta don ye k'a don bala Chadi wasanbulo dagayɔrɔ bɛnnen do kin min kɔnɔna man jamina o fara mɔgɔ la de tɛ i n'a fɔ komi dakɔnɔ ɲi kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fanga sinamatɔnw olu minnu kun kɛlen do ka wuli ka jɔ dɔ labɛn walasa ka se k'u ka nisɔngoya jira ka sangani ni sariya sen kura in tali ye k'a don bala jamana kɔnɔ nga o n'a ta bɛɛ lajɛlen Chadi jamana wasadenw kɔni ye sariya sen in ta ni k'a don bala a kalata kɛtɔla wasadenw fɛ wasaden 132 olu y'a jira k'a fɔ k'olu fɛla ko don wasaden 2 olu de y'u bolo kɔrɔta k'a fɔ k'u ma jɛn ni sariya sen kura in donni ye bala hali n'o y'a sɔrɔ nisɔngoya tamaw kun bolodalen do jamana fanga sinamatɔn jɛkulu mɔgɔw fɛ o n'a ta bɛɛ u ma se ka ɲɛba sɔrɔ walasa k'u ka muɲugumaɲa ka waleyaw kɛ barisabu ka da kan lakana tigilamɔgɔw sera k'u jeniyɔrɔw fin kosɛbɛ k'a daminɛ Chadi jamana faaba kundɔn na fo ka taa bila a kun wɛrɛ la wasabulon masurunyayɔrɔw jamana ɲɛma dagayɔrɔ masurunyayɔrɔw a bɛɛ lajɛlen de kun lamunumununen do ni lakana tigilamɔgɔw ye o kama nisɔngoya taamaw balila a kɛbagaw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ heure 7 de kɔnɔna na wasadenw tora sariya sen jateminɛni ani a voteli baaraw la o de bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wasaden 132 y'u bolo kɔrɔta ka se ka ni sariya sen kura in ta k'a don bala Chadi jamana kɔnɔna na min kɛra sababu ye ni ka yɛlɛma kura don Chadi jamana sariya sunba kɔnɔ ka kɛɲɛ ni 4e république sariyaw ye Gabon jamana kɔnɔ Gabon jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ma ɲɛmaw u ye Gabon wasabulon kɔnɔ wasadenw ka baaraw jɔ ka labana k'a laɲini Gabon gouvernement fɛ k'u bolo ka bɔ u ka caw la ka bɛn ni avril kalo ban waatiw de wasabulonsigi kalataw kun kan ka lajɛ ni k'a labɛn ka sigi sen kan Gabon jamana kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko Gabon wasadenw ka mandaw sera a kuncɛ waatiw ma ani fana ko a ka kan jamana ma ɲɛma a k'a lajɛ ni ka gouvernement kura sigi sen kan minnu ni olu bɛna na u ka baaraw ta u tɛgɛ fila la ni k'a kɛ k'a ɲɛ Gabon jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ma ɲɛmamuso Madeleine Buran Siw ka fɔ la ko jamana gouvernement bilala ca minnu na ko a ma se ka olu kɛ ka s'a dan na ka bɛn san 2000 ani san 17 ma ko kalata ɲɛbila baara dɔw kun kan ka lajɛ ka kɛ Gabon kalata kow bɛ labɛn soba min kɔnɔna na n'u ko a ma ko centre gabonais des élections k'o fana kun kan ka sigi sen kan ka bɛn ɲinan janvier kalo ma k'o ye baaraw ye baara minnu ni olu kun kalifara Gabon jamana gouvernement na nga baara ninnu ma se ka kɛ i n'a fɔ komi a laɲinina cogoya minnu na o b'a jira k'a fɔ baara minnu kalifara u la dususumama ye o la
don kɛrɛnkɛrɛnnen min tara diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ baarakɛlaw tɔgɔ la don ye o bɛ bɛn mai kalo tile fɔlɔ de ma. Faransi jamana baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu mɔgɔw ye taama dɔ sigi sen kan ka sanga ni o taama in ye Faransi jamana faaba Paris olu ka polisilakaw kɔni y'u ka jɔrɔw yira ka sanga ni baarakɛlaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya cogo ye Faransi jamana baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu mɔgɔw fɛ i n'a fɔ komi u kelen filɛ nin ye ka taama minnu sigi sen kan o kɔnɔna na karɔgɛlɛya walew bɛ se ka bɔ a kɔnɔ fo ka taa bila dantɛmɛ walew la. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ aw ni Kafunɛ Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn.